ngadi ori kama ni dadu na bawula do rewi yelede tel mangi ko ba kono bi so ngare na ndam na se ko munuma mi fina yawa mamtu jara ko ba mbulu bire usrati kala femme talike mutakatal ma ale nana la silike mimi talike ale refene ka famuna ale ka yeli la mimi se ka ke bashila ye ana ipna mutakatal la me ko abina fanga ko nu giringa joka giri ka girin ko ka girin dugu manga boya dugu tigi mata dugu bana dugu tigi ma wala sa ana anda do babu kono wala sa abiye ko ye hakli makko de ye an fleur mene ko 600 adola iba soro maldin famba hakli bi joko kan ko mono no lebi talike bisi basako de la ibine ka fo sulu sala ko walma salia ko ou bien nyogon jalaki fu ou bien konoro bam walma jigitaya ya soro mani fim famba hakli bi jori kan adola hakli mo ba ye ko hoy freka ke haklu ka joko kan munum se kan bela jeren ekono ko stratigala mauka blaka hakli jabo ke jamana kono jamana koka chew ani muso dimsa ani makoro nyogon jalaki ni nyogon juguya ni farafara li bamunum be yasa fu ka se ka suro dana o tigete gansan fo haklu ka bla ka barake amsi ka ba kono chogo jume o hakila noka ayela ko femme talike ma chama ye nyon suro kene kan an la rudi an ala ka jey ka fo tumani tuma amina beka la seluta ka la selu nunu ka hakli jagabo kumaya hakli jagabo la sama kan kosebe o sura tigala sa abiye ko femme talike baba maître mutakatal o maître mutakatal hale fele nana aye ka fo ko femme talike ale ka hakli jagabo la kayni fram munu no se ka soro angani jamana ngela kono hayla seluke antna se ka min bela temebi nga ambe ala jedron ka kuma nundo pour que dona na taw kono wala lo se ka boya kan chugomina e manga je ka mettre mutakatal la foli ani barkada obi mali deum beye minun be mali kono ya ani minun garske kera mali kokanaye were kan de bine mutakatal bolo bi ka se ambade bema ka se an balima bɛɛ ma ka se an maliden ɲɔgɔn bɛɛ ma wele a bɛ mun nɔfɛ ɲɔgɔn faamu jɛ ka fɔ hakili jagabɔ ani jɔyɔrɔ fa mali kɔnɔ bi kuma cayalen don ɲɔgɔn jalaki cayalen don yɛrɛlafiya cayalen don n y'a kɛ n m'a kɛ o kɛlen bɛ jamana kɔnɔ bi malidenw bi degun dɔw kɔnɔ bi min ɲɔgɔn ma kɛ fɔlɔ abada n'i y'i da de o kan o kɔrɔ ko min bi sen na wali i jɛnen don n'o ye wali i bi siran k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka i jɔyɔrɔ fa o kosɔn kuma ye wajibi ye nka kuma in a man kan ka gɛlɛya fara gɛlɛya kan kuma in ka kan ka wolo ko saba de la an k'an ɲɛ jɔ tiɲɛ na an ka hakili jagabɔ kɛ ka hakili dayɛlɛ kɛ ani an ka fara ɲɔgɔn kan kɛ n'a fɔra an ka an ɲɛ jɔ tiɲɛ na bi an bi fɔlɔ ka min fɔ k'a fɔ malidenw ka kan ka fo u ye degun kun u y'u ka kɛta kɛ u y'u jɔ jamana in ye u jɛna ni tɔɔrɔ ye fasoden ɲumanya kama nka maa kana ɲina k'a fɔ degun banbali o bɛna ni daden ye ka koto i kɔnɔ o bɛna ni joli datuguli ye nɛn kan ni an sera o yɔrɔ ma muruti bɛ se ka na
muruti bina ni mun ye fitinɛ ala ka an kisi o ma an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ o tɛ laɲini ye maa si fɛ min bɛ don an ka jamana kɔnɔ bi ayiwa ni kɔni joli mana fɔ bɛ joli furakɛ nɛn kɔni kan ma joli datugulen don nɛn b'a kɔrɔ o bɛ poyi dɛ bien ba laɲini min ye dɔrɔn o ye hakili ka jɔ an bɛ bɔ cogo di laɲini o de Amiru ko bɛɛ wuli wagati ka sɔgɔmada ye hakilima kuma de don n'o tɛ sɔgɔmada fɛla e m'a da ne m'a da donc ni wulila sɔgɔma i wulila de ni ma wuli sɔgɔma i wulila wagati min na i wulila o wagati de la dɛ n'a taara kuma cogo ma kɔni mais n'a taara hakili jagabɔ bolo ma bɛɛ wuli wagati ka sɔgɔmada o tɛ dɔwɛrɛ si o ko dɔ bɛ yen nɔ e kun t'a kalama i bɔra kalama wagati min na o de ye wuli wagati ye o ko kɔnɔ ko dɔ bɛ yen nɔ e da kun t'a la tuma min na e da donna a la o wagati o de ye ka sɔgɔmada ye a bɛ ye ko maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ don ko la a jalen walima waati jan tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'olu de ka tiɲɛni fanga ka bon kuma la quoi parce que a bɛ k'olu ɲɛna ko tɔw tun bɛ sunɔgɔ de la quoi ka taa sɔrɔ ale de tun bɛ sunɔgɔ la o siratigɛ la sa